Munnu be yan munnu be kɔ kan munnu be diɲɛ fan o fan fɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye kari ye novembre kalo tile 23 san 2025. Maliden cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ munnu be yan munnu be kɔ kan munnu be diɲɛ fan o fan fɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Falaye an ka dugawu kɛ Ala kana an ka sɛgɛn kɔ kɛ ɲani wɛrɛ tuguni. An ye dɔ kɛ dɛ Maliyɛnw ka fo u ka muɲu n'u ka sabali an'u ka faso kanu Falaye. Maa mun t'a fɛ ka Mali lafiyalen u bɛ sɛgɛn dɛ. U bɛ sɛgɛn dɛ. Anw kɔni bi yan Ala barika la an bi yan wa an kɛnɛman don an bɛ dugawu kɛ fana min ye jamana ye halisa Ala k'a kolosuma Ala k'a basigi Falaye. O se bɛ Jabaru masa ye a k'o ka an ye. Wula in na an bɛna na hakililajigi dɔrɔn de kɛ Falaye. Min kɛra dɔgɔkun kɔnɔ jɛmukan yɛrɛ tɔgɔ ye o ye ko dɔgɔkun kɔnɔ kow Falaye. Ala kumabaw kɛra mun ye an ka Isa Kɔnfuru n'ale ye Mali lasigiden ye New York kaw fɛ yen. Diɲɛ seleke naani farafinna anw fanfɛ bolo fɛ ani cɛncɛnfuga jamana olu ye kuma dayɛlɛ Falaye ko yaasa min ye cɛncɛnfuga jamanaw ni bamaci walekɛbaw kɛlɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di. Julius Maada Bio nin waati na Nations Unies kɔnɔna na Conseil de sécurité ɲɛmaaya b'ale bolo na ale ye Sierra Leone jamanakuntigi ye. O y'ale ka miirina ye yaasa fɛɛrɛ ni dabali kan ka sigi sen kan. ISC jamanaw tɔgɔ la Isa Kɔnfuru ale de ye kuma ta. Fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen dayɛlɛlen don nka min ye kuntilennaw ye ani taacogo ye ko fo ka olu lajɛ. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na Intellit ni Tabangɔrikaw fɛ yen wulikajɔ belebeleba kɛra ye nin kalo in tile 18 Bamanciwɛlɛ walekɛbaw olu dogoyɔrɔ minnu tun bɛ yen k'olu da kolonci k'o filegoloci kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tabangɔrikaw fɛ yen min ye ninjugawale ninnu ni Bamanciya walekɛbaw ye sa minnu fɛn tun bɛ kilomɛtiri 8 Mali ni Niger dancɛ la Tabangɔr olu bɛɛ lajɛlen kɔni da koloncira k'o filegoloci. O kalo tile 18 kelen min ye Bamanciwɛlɛ walekɛbaw ka mobili 2 bin taara k'olu fana kan k'olu fana filegoloci k'o dagoloci o kɛra Intellit kaw fɛ yen. Baro kɛlɛtigi ko sa ko min ye Wolomasiri tabaw ka baaraw kɔni bɛ sen na don o don ka dɔ fara se ka kuma tɛ u ni ISC jamanaw basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Damanda min bɛ yen ni ale kun kelenba ye Falaye a segira Mali ka gun kɔnɔna na Ala ni Mamadu Masawule Samake général de brigade dugukoloko ɲɛmaaya bɛ ale min bolo a y'a ka cɛdenw bila ka taa sabula a kun ye Ngabu gosi ko novembre kalo tile 15 o k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye ta ka bila pewu. Okumu kɔnɔna na sa a y'a ka cɛden dɔw bila ka taa olu ka ɲɛmaaya bɛ maa min bolo sa o ye colonel Kilita Ag Mohamed Lamini ye ale yɛrɛ min tun bɛ ko in ɲɛmaaya kunna ko olu kɔni ye larawulili kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ka kɛ ni général ka kuma ye Sorem ale baaraw bɛ se ka na lasigi sen kelen kan cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o baaraw bɛ sen na kuma tɛ sanubɔyɔrɔ in ko f'a ka segin jamana tugu kadira kɔnɔ baw jɛkulu in sigila ni laɲini de kama. Jɛkulu in sigira k'a fɔ ko an ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen denw ye ni gɛlɛya ye mun sɔrɔ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka u ka gɛlɛya ka a furakɛ nin ye o sira ɲumanba de ye. Escorte bɛ ka kɛ fɛn mun ye jamana saba bɛɛ lajɛlen an ka kɛlɛbolo kelen ni o ye force unifiée ye wa mobilitigiw fo ka taa se mototigiw ma ni o ye kɛlɛbolo mun bɛ ni olu bɛ yaala moto kɔnɔ ka AES jamana dancɛ saba bɛɛ lajɛlen lakana o mototigiw bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛnɛ in kan donc nin kɛra nisɔndiyakoba ye bi sibiri in na Bamakɔ kɔnɔna yan nɔ citerne 80 a bɛɛ lajɛlen donna Bamakɔ ka sɔrɔ baasi ma k'a la. Ala ni an ka cɛfini tabaw olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ɲuman n'u ka escorte ɲuman ani fo ka taa se an ka mobili bolibagaw ni o ye chauffeur ye olu fana ka wulikajɔ ani ka patriotisme fasoden ɲumanya o cadre de kɔnɔna la. Mali population ni o y'an ka population muɲunnenw ye peuple résilient olu nisɔndiyara ka sewa ni hakilina ye. Bon an content na jouera fɛn bɛɛ parce que ko ye ko mɛ n'an bolo fara ɲɔgɔn a bɛ kɛ fɛnba ye quoi. Bon an kɔni an bɛ AES mɔgɔw fo an b'an ka chef yɛrɛ fo ani mo n yɛrɛ content na n sewara quoi n yɛrɛ ɲɛ bɛ camion jigintɔ la position min na quoi alhamdoulilahi an b'an ka faamaw fo an b'an ka président yɛrɛ fo
n'o ye le général Assimi Goïta a n'a ka membre bɛɛ. Sincèrement essence kɔni bana bɛ ka pousser mais ne kɔni content non sincèrement n yɛrɛ n ye min ye ɲɛ la o bɛ wasa kɛ vraiment je suis content et je suis fier de notre armée sincèrement je suis fier de notre armée. Ah bon an yɛrɛ an filɛ yan nɔ an filɛ Senu sira la kɔnfa bɛ ka don an yɛrɛ ɲɛ wagalen ɲɛna i y'a faamu mɔgɔ ka lagali tɛ dɛ nin bɛ ka k'an yɛrɛ de ɲɛ wagalen ɲɛna i y'a faamu donc an b'an ka faamaw fo an bɛ AES fo an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dɔnɲɛw fo an bɛ transfert fo i y'a faamu an bɛ chauffeur yɛrɛ fo nin ye bɛɛ de kungo ye an bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen de fo convoi in kɔni ni Ala sɔnna ma Mali crise a bɛ ban pewu inchallah an ka jɛ an bɛɛ ka di Ala ma quoi ni Ala sɔnna ma. Ayiwa yaasa ka se ka nin kunnafoni tɔ dafa sa min ye Radio Mali mɔgɔw ye Fala ye olu tun bɛ kɛnɛ ka ye u fana sera ka kuma di Musa Alasani Jalo ma a ye min fɔ ORTM mɔgɔw ka kuma bara la an ka jɛ ka o lamɛn. bi sibiri novembre kalo tile 22 nɛgɛ ɲɛ 12 sagan 40 Mali marabaa ɲɛmaw ni maliden bɛɛ cuala jago ministre Musa Alasani Jalo filɛ ka taji citerni 82 bisimila Bamako Niger jamana ɲɛma général d'armée Abdraman Chani ni a ka jamanadenw ye min bɔ Niger kana di Mali ma. Transition kuntigi gendarme Assimi Goïta ale de an bila kana an teriw an balimaw an baarakɛɲɔgɔnw n'o ye Niger jamana kuntigi ye a ye citerni 82 gasoil essence k'o de bila kana di Mali ma fu ko Mali bi gɛlɛya min kɔnɔ bi o ye Niger fana ka gɛlɛya ye a n'a kɛra litiri 1 ye n'o de nana bi o tun y'an ma kunnawolo ye nka citerni 82 ka n'o di Mali ma fu ko an k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o ye koba de ye a bɛ mun jira a bɛ kiliyan jira a bɛ mun jira a bɛ k'a jira k'a fɔ an ka kow bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o de la an bɛ foli kɛ Niger jamana kuntigi ye gendarme Abdraman Chani a ye nin min kɛ Mali ye a ye teriya baara kɛ a ye kelenya baara kɛ a ye an bɛɛ bɛ kulu kelen min kɔnɔ n'o ye AES a y'o baara kɛ. AES kadara kɔnɔ Niger jamana ɲɛma ye mugu ni kisɛ ni kɛlɛkɛminɛ girimanbaw don Niger sɔrɔdasi jolen dɔw bolo k'olu da taji ninnu kan k'u sɛbɛkɔrɔ sɛnsɛn ka na fɔ Bamako yan u kɛlen kɔ ka kilomɛtiri 1400 n'a kunkanfɛ boli ka su taama ka tile taama u ɲuman sera Bamako hali kala m'u wagasi k'a f'u ye u ni ce u ni baraji u ye baara min kɛ u ye fasodenɲɔgɔnya min kɛ u ye nifili min kɛ parce que o de fana don ka se an ka Mali kɔnɔ bi ka na ne nin ye tɔɔrɔ mun sɔrɔ foyi mun sɔrɔ a diyara n ye a bonyana ma k'u fana fo an ka jamana kuntigi tɔgɔ la gendarme Assimi Goïta k'u barikada fɛn mun natɔ sɔrɔ o ka n'u segin sɔrɔ. Niger lasigiden min bɛ Mali la ale farala an ka jamana marabaa ɲɛmaw kan ka nin citerni ninnu bɛɛ lajɛrɛlen bisimila wa kɛnɛ kɔnɔ a ye dakurunya kelen jɔnjɔn ta k'a ɲɛsin jamanadenw ma foli ni karamana u ka muɲu ni cɛsiri la an bɛ don min na i ko bi wa a ko ko nin dɛmɛ min kɛlen filɛ Niger fɛ ko nin tɛ foli kun bɔ ko ka d'a kan ko malidenw bɛ se ka ɲɛnɛ ko nka ko olu Nigerikaw tɛ ɲɛnɛ Mali ye hɔrɔnya ni kumabɔli dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin olu ma waati gɛlɛn tɛmɛnenw na wa ko hali bi Mali bɛ o dɛmɛ na ko olu se ye fɛn o fɛn ye AES jamana kɔnɔ u b'o kɛ su ani tile yaasa ka mobili bolibaw laɲagari u ka baara la jago ministre Musa Alasani Jalo taamana ka mobili in bolibaa bɛɛ lajɛrɛlen kelen kelen fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la taji ninnu nali la. Mali la ni nin taji bɛna feere dɛ nga jamana ɲɛmɔgɔ de b'a dɔn min kan ka k'a la n'an bɔra yen halisa an bɛ to tajiko la citerni 3 k'olu fana kun bɛna ŋanamu ka taga feere sanubɔla dɔw ma min ye Fuseni Bamba ye ni ale ye Bamako directeur du commerce de la concurrence ye jagoko ta na sira fɛ ale sera k'i bolo da o kan o ko sɔrɔla cogo min na Radio Mali mɔgɔw u tun b'o fana kɛnɛ kan. Hakilisigi ani fɛsɛfɛsɛli kɛko ɲuman baara la o ye Fuseni Bamba n'a cakɛɲɔgɔnw ta ye
n'ale jago ko cakɛda ba ɲɛmaa ye min bɛ wele direction régionale du commerce, de la consommation et de la concurrence Bamako faba kɔnɔ yan u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ da citerni 3 kan Dorobugu commune du Manden sigida kɔnɔ citerni kofɔlen kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ taji litiri ba 45 la sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko ni citerniw daragira k'a dabɔ baara wɛrɛw kama min bɛ dankari jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ la n'o ye bɛɛ lajɛlen ka taji sɔrɔ lafiya la. Ni camion bɔra k'a bɛ taa tagayɔrɔ la parce que jamana ɲɛmɔgɔ ye dispositif dɔ bila en place ni camion bɔra douane na service de sécurité bɛ camion accompagner ka taa n'a ye au niveau des stations camion mana se station na bon donc an ka agent an baarakɛɲɔgɔn piquet station na ka dépotage suit bon donc ni camion na sinɛ ale kun kan ka taa falajɛ de station dɔ la yen nɔ ka taa dépotage kɛ bon an ka agent mɛnna ka a kɔnɔ maa ye min kɛ u ye camion yɔrɔ ɲini u y'a yɔrɔ ɲini ka na ye fo ni quartier na Dorobugu la yen nɔ bon o de kɔfɛ a nana ka na balo la u y'a sɔrɔ camion yɛrɛ kelen tɛ u nana sɔrɔ 2 yɛrɛ bɛ yen nɔ a kɛra camion 3 ye ka na sɔrɔ o tigilamɔgɔw bɛ baara wɛrɛ la u bɛ moteur b'u bolo u bɛ ka camion in u bɛ ka gasoil sama ka bɔ camion dɔ kɔnɔ k'a kɛ cuve kɔnɔ bon donc o ye fɛn min ti bɛn. Ala ni ma kofɔlen kundan b'u yɛrɛ la u ma sɔmi hali dɔɔni k'a fɔ ko direction régionale cakɛlaw bɛ se ka u yɔrɔ ye k'a masɔrɔ taabolo kuraw ni fɛɛrɛ kuraw tanbɛ u fɛ jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ kɔnɔ yaasa ka nin n'a waleya ɲɔgɔnna siw kɛlɛ ni ka kɛbaw lase sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan u ni ɲangili min ka kan u n'a ta k'u sɛgɛrɛ. ɲangili bɛ ka ɲɛsin u ma an bɛ o de fɔ à chaque fois ni nin baara ninnu kɛra ɲangiliw bɛ kɛ misali la an ye citerni dɔ minɛ o don na cité du Niger la olu minnu y'o walejugu kɛ a walejugu mɔgɔw taara justice ɲɛfɛ u ɲangira u bɛɛ bilala sumana de dépôt o kɛra kunu bon donc an bɛ continuer n'o baara de fɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye mun ye pour que nin baara bɛ se ka dabila cogo min na pour que maliyɛnw bɛ tɔɔrɔ min na station na o ka se ka dabila. taji tilaliko ɲuman ka se ka sabati bɛɛ lajɛlen ka lafiya direction régionale du commerce, de la consommation et de la concurrence jigi bɛ jamana kɔnɔdenw kan o baara kɛko ɲuman na sabula minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ. An b'a ɲini population fɛ mɔgɔ walejugukɛla mana kɛ yɔrɔ cogo o cogo la a bɛ kɛ dɔw de kɛrɛfɛ o donc n'u sɔmina mɔgɔ min ma k'a fɔ ninnu bɛ ko dɔ la min tɛ bɛn bon ko in bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka na ni kasara ye olu yɛrɛ ma ka se ka kasara jamana ma parce que k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw b'ara ka baara ɲuman dɔ kɛ pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya nkɛmɛ nin mara ka min kɛ a bɛ se k'o baara ɲuman lasa o donc o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka se ka wuli ka kunnafoni di a diyɔrɔ la. yanni sɛgɛsɛgɛli baaraw ka ban tɛgɛ dara citerni 3 min n'a kɔnɔfɛnw kan u minɛna k'u lase dépôt la. ayiwa n'an bɔr'o la Mali kɔnɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛ feere n'u bɛ sɛdenninw fana k'olu lamɔ ka taa se biɲɛ ma u bɛ se ka se maa ba 5 fo ba 4 fo ba 5 ɲɔgɔnna ma Mali kɔnɔna na nka nin waati laban in na u ko ko degun bɛ olu kan sabula sariya dɔ kun taara ka kɛ ni groupe aviaire waati ye o sɛbɛn in o tun t'a to olu ka se ka bɔ ni nin fɛn ninnu ye kɔ ka kana kuma tɛ sɛ ale ni sɛden ani min ye biɲɛ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔnɔna na baara min bɛ senna bi n'o o bɛ tali kɛ biɲɛko ta nasira fɛ ale baara in a gɛlɛyalen don dɔɔni ka sababuya kɛ n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ biɲɛ min yɛrɛ n'o o bɛ dun o bɛ se ka se tɔni 1,000 ma min ye Mali yɛrɛ bɛ min kɛ sɛw ni biɲɛw la kalo kɔnɔna na o ye tɔni 20 ye min ye tɔni 5,000 min bɛ dun kalo kelen kɔnɔ yaasa ka se k'o dafa o de y'a to olu bɛ taa u ta tɔ ɲini kɔ ka kana ni a ye sanni feere don jagokɛlaw don nka o y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na olu ka minɛn caman bɛ minɛ k'a sɔrɔ sariya minnu sigira k'a fɔ ko ka baara kɛ cogo minnu na a tɛ ka taa o jimi sira fɛ min ye biɲɛ feerela ninnu ni sɛ feerelaw ye u ko ɲɛmaaw k'a lajɛ kuma dɔw la u ka sɛgɛsɛgɛli barika ka bonya kosɛbɛ n'o tɛ tiɲɛni bɛ ka don olu kun bi tiɲɛni caman bɛ ka don u kun 1,200,000 tiɲɛniw 1,300,000 tiɲɛniw fɛɛrɛw ni dabali bɛ se ka sigi cogo min a fɔra k'u ka minɛn minnu ɲini ka baara in k'o kɔnɔ u bɛ k'a k'o kɔnɔna na fɛnw kan ka na sira minnu fɛ nka a yera k'a fɔ sa ko min ye ko in yɛrɛ ye
fala a kɔnɔna ka dun dɛ a kɔnɔna ka dun parce que an ka jamana kɔnɔ yan fɛn caman bɛ to ka fɔ fala ye an kan ka ko kɛ ni hakili ye ni ba hakili b'a la u ko makɔrɔni wɛrɛ kana bɔ jamana wɛrɛ ka don an ka jamana kɔnɔ bi makɔrɔni sɔngɔ bɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn makɔrɔni kun bɛ cogo min ani an ka jamana kɔnɔ taw bɛ ka min kɛ a bɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi an ta in tɛ labɔli kɛ a tɛ mɔgɔw labɔ makɔrɔni ninnu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛn caman fɔ ko an bɛ o sariyaw ta fala ye labɛn ma kɛ an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ k'o baaraw kɛ k'o sinsin min ma an labɔ k'o sɔrɔ tɔni 500 kalo kɔnɔ sɛ biyɛn ani sɛdenw ni fɛnw ni sɛfanw na fala ye an yɛrɛ bɛ se ka min kɛ o ye tɔni 20 ye yɔrɔ olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na donc ni a fɔra ko ɲɛ tana kɛlen don olu yɛrɛ ye siraw kan olu fana bɛ taa wari de don a la u bɛ juru ta bankuw la u ko k'u b'a fɛ ɲɛmaaw ka to ka u lamɛn u n'u ka kuma u ka fisa ka girin k'u ka nafolo ta ka taa k'u bɛ taa jeni walima k'a ta k'u bɛ taa di fɛnw ma k'a sɔrɔ a caman bɛ yen u ka fɔ la a caman bɛ yen a tɛ ani sariya cɛ ka jan a ka lajɛ n'o tɛ tiɲɛni min bɛ ka du kun bi foyi tɛ a 200,000 1,300,000 duguma a nin waati in na olu dun fana ye fɛɛrɛw tigɛ u bɛ ka baara kɛ yaasa jamana ɲɛmɔgɔ ka faamuya nka n'ala sɔnna ma fala ye don nataw la min ye tɔn in ɲɛmaaw ye an bɛna na n'u y'an ka kɛnɛ kan yan u kana ɲɛfɔli kɛ nin waati in kɔni na u y'a yira k'a fɔ a degun b'u la bi a degun b'u la sini wa min ye fɛɛrɛw yɛrɛ b'olu yɛrɛ fana bolo parce que a bɛ ɲɛ cogo min o de ka di olu ye olu de bɛ sɔrɔ kɛ a la olu b'a dɔn min don nka min bɛ ka kɛ ko caman b'a dugu ma min cɛ man ɲi kosɛbɛ sabula baara in a ka gɛlɛ maa ka t'i ka musaka don fɛn na ka na kuma o kuma a bɛ minɛ k'a fɔ ko a man ɲi k'a sɔrɔ a dɔw foyi to u la sɛgɛsɛgɛliw ma kɛ jateminɛw ma kɛ a bɛ tila ka bɔ tuguni k'a yira k'a i n'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ baara la fala ye ayiwa ko polisiw jɔyɔrɔ falen bɛ ka kɛ polisiw fɛ yen dɛ bamananw ko ten ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna min na n da aw ka dugu ta dɔn segu commissaire min ye ali ayidara ye ale kɛra premier arrondissement o adjoint min ye aminata boli jakite o kɛra sous commissaire ye segu deuxième arrondissement commissaire o kɛra musa jurila mayiga ye falen in kɛra yɔrɔ caman de fala ye Bamako commissariat yɛrɛ b'a la ani Mali commissariat caman kan n'Ala sɔnna a ma polisi direction olu mana min dafalen d'a ma an na tila ka o d'a ma olu tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ni waati na Bɛlɛkɔkaw u bɛ degun kɔnɔna na Bɛlɛkɔ a n'a lamini a tɛnkundigi n'a bolomadadugu caman u ye welewelema bila ka na an ma k'a yira k'a fɔ ko nin waati na u sɛgɛnnen u tɔɔrɔlen don kosɛbɛ Segu fana kunun ko Segu sira la dugu dɔ bɛ yen ko Bɛnkɛbugu fala ye olu fana y'a yira ko Bamaciwalen Jugawale Kabaw bɛ munumunu na Salo la u kɛrɛfɛ ye a jɔrɔna bɛ u la nka ko ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ k'u sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn kosɛbɛ pour que ka se nka Bɛlɛkɔka kɔni o kuma o bɔra dugu la sabula u yɛrɛ kungo maa dɔw ma minnu bɛ diinɛ wɛrɛ la fala ye k'u ka u ka diinɛ bila k'u ka don silamɛya diinɛ na u ko fana k'u ka jagaw fana sara k'u bɛ taa ka na a dun laban ye min ye ɲɛmaaw ka wuli u ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa Bɛlɛkɔta ale tɛ Fana kɔfɛ de ya a bɛ jɔ i la mara Fana kɔfɛ la n bɛ Bɛlɛkɔ sira dɔn ni yɛrɛ bɛ taa Segu yɛrɛ bɛ Bɛlɛkɔ plaki yɛrɛ ye n bɛ Bɛlɛkɔ sira dɔn donc olu kɔni olu bɛ degun na nin waati in na fala ye dugu dɔ bɛ Ɲoro marabolo la a tɔgɔ ye ko Sinbi yen fana dugutigi ko mankan bɛ yen dugutigi ko mankan min fana don dugu fanba bɛ ka min ta ani dugudenw ni bɛ min kan ani dugu mara bɛ minnu bolo olu kɛlen ka mun sugandi o fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen an kɔni ye fan dɔw lamɛn fan bɛɛ lajɛlen an bɛna fan bɛɛ lajɛlen lamɛn ka sɔrɔ ka hakilina di a la nka dugutigi kɛlen man ka kɛ Mali kɔnɔ dɛ fala ye dugutigilakaw ka duw dɔnnen don Mali kɔnɔ nka n t'a dɔn élection b'a la hali bi ya ne bolo dugutigiya kɔni man kan élection ko kuma man kan fɔ la fala ye o kuma e ɲinɛna cɛ ni ka dɔnkili quoi ko dugutigi den mana ban dugutigiya ma k'a a bɛ se fɛn min na o ye dugutigiya baara de ye dɛ donso den mana ban fɛlɛbɔ ma fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye fala ye an bɛ taa RCA kaw fɛ yen n'o ye République Centrafrique ye
kalata ɲɛbila baaraw bɛ senna olu fɛ yen min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye fanga ŋwaradabaw ye olu ko ko dologele kɔni k'olu tɛna u bolo ɲɛsin o ma dɛ sabula waati min na olu ka fangata labɛnw bɛ senna ŋwaradabaw tun bɛ ka ŋwarada tuma min o y'a sɔrɔ min ye Anise Georges Dologele ale tun bɛ i kantigɛ da fɔ maa si ye fala ye nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ min ye Centrafrique ye sama-sama caman bɛ ale kɔnɔ k'a kɛ u taabolo ko a n'u ka kow ye nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fana ko Irisilakaw ye baara caman kɛ u fɛ yen basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min min ye Anise Georges Dologele premier ministre ya a y'o kɛ parti politique min bɛ yen ni o ye IRCA ye o ɲɛmaa don nin waati laban in na sa yaasa a ka se ka kɛ cɛbɔ ye fala ye a ko k'a jɛra Faransi ka sɛbɛn kɔ han Faransi ka nationalité k'a jɛr'o kɔ Dologele maa min don kalata tɛmɛnenw na a ye jamanakuntigi min bɛ yen bi n'o ye Touadéra ye a y'ale sɛgɛn kosɛbɛ fala ye sabula kalata minnu kɛra san 2016 ani san 2020 ale de kɛra filanan ye o la jɛkulu min bɛ yen sa n'o ye fanga ŋwaradabaw ka jɛkulu n'o ye BRDC olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ni Dologele wa ayi k'olu mago foyi tɛ se a ma n'i dun y'a ta k'a jateminɛ fanga ŋwaradaba kati gɛlɛn kana gɛlɛnw ni belebelebaw olu de bɛ o kɔnɔna na Krépin Momboli Ngumba Martin Zigele Nicolas Changayi fala ye ninnu kɔni tɛ ko fɔ maa ye tuguni République Centrafrique ŋwaradanaw la koyi ŋwaradaba minnu don u ye kaso kɛ u ye ɲɛmaayaw kɛ wa nin waati in na sa olu kɔni ko u ka jɛrɛ jɛkulu ayi olu tɛ taa kalata la wa min ye Anise Georges Dologele a tɛ kɛ u ka cɛbɔ fana ye wa u ka maa tɛ u t'a senkɔrɔma don bi u t'a senkɔrɔma don sini wa o la sa nana ye k'a fɔ min ye nin min kelen filɛ nin ye a bɛna gɛlɛya don Dologele ka cɛbɔya la dɛ a dun kalata tɛmɛnenw na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a tun ye ɲɛ sɔrɔ min ye Touadéra ye maa caman yɛrɛ bolo sa ale de bɛ se k'a dasi bi nka fanga ŋwaradaba belebele ninnu bannen a la k'o bɛ sɔn ka ko gɛlɛya a bolo kosɛbɛ a yɛrɛ ma taa bila dagirinda la koyi a ye wulikajɔw boloda ka cɛsiriw sigi sen kan ka ɲɛfɔliw kɛ a ye baaraba minnu kɛ ka kɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye jamanakuntigi kalata in kɔni ye a ko o don o tɛ o ale bɛ labɛn kɛ wa a ka cɛbɔw bɛna na ye bi in na sa min ye fanga ŋwaradabaw ye u bɛɛ lajɛlen kun kan ka to nin maa kofɔlen fala ye a ka se ka kɛ sababu ɲuman ye nka min ye olu bannen min filɛ la nin ye o ye para ɲɛ belebeleba de di jamanakuntigi ma n'o ye Faustin Archange Touadéra ye ale ka se ka kɛ jamanakuntigi siɲɛ sabanan nata la k'a sɔrɔ gɛlɛma ye a la cogoya si la sabula a kelen kɔ a dalen a yɛrɛ kɔ a la ye cɛbɔ dan tɛ yɛrɛbɔ ye fanga ŋwaradaba belebeleba 4 bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ bana nin cɛ la n'ale ni o de taara kɔni a bɛ taa fuguri bɔ dabada la ni ala sɔnna a ma Nizeriyakaw fɛ yen fala ye a ko gɛlɛyara dɛ basigibaliya kalanso min ye kalanden 300 ani kɔ min ye kerecɛn kalandenw ye fala ye e ko bamajuwale kɛ bama olu cɛ ka taa n'olu ye wa okumu kɔnɔna sa Nizeriya kɔni ye kalanso 47 de datugu yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na sabula bamajuwale ɲɔgɔnwale kɛbaw u kɔni bɛ ka mɔgɔw cɛ cogo min kalanso kɔnɔ u bɛ ka t'u cɛ ten Nizeriyakaw fɛ yen nka min ye u ka fanga maa dɔ u ka ŋwaradaba dɔ bɛ yen n'o yɛrɛ b'a fɛ jamana in k'a sagonata k'a kɔnɔ n'o ye Nuwandi Kanu ye k'u y'ale ɲangi k'a bila a si kaso la ko sabula min ye bamajuwale ɲɔgɔnwale kɛbaw ye ale b'olu kɔkɔrɔma don wala ye ne yɛrɛ t'a dɔn an bɛ cɛ in wele cogo don an kɔrɔkɛ de don wa ubiyɛn an balimakɛ de don wa an balokɛ an mun de don a ba bi yan an balimakɛ n'o ye Guinée Bissau jamanakuntigi ye fala ye u ka maaw bɛ kalata la bi an ye an terikɛ kɔrɔ n'o ye an ka médiateur ye Goodluck Jonathan a bɛ kɛnɛ kan ye Guinée Bissaukaw bɛ kalata la bi cɛbɔ ye maa 12 ye Umaru Sisoko Anubalo a bɛ ka taa ka tako filanan o nɔfɛ fala ye République démocratique du Congo a yirala sa k'a fɔ ko min ye maa kɔni duguden maa 48 45 olu kɔni bɔnɛna u ni na jɛkulu marafatigi dɔw fɛ Nord Kivu fan fɛ Nations Unies maaw y'o kibaruya di Ousmane Sonko sa ale ka laseli dɔ senfɛ ASECNA n'o ye farafinna an fanfɛ bolo pankuru ɲɛnabɔ jɛkulu ye
k'ale b'a fɛ sa u ka baara kɛ baara min b'a to farafinnakaw yɛrɛ ka pankuru min caya kosɛbɛ Qatar ni RDC olu ye dɔ fara u ka bolodiɲɔgɔnma kan bolodiɲɔgɔn senfɛ sa u kɔni u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn 6 la min bɛna to bɛna baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Irankaw ka jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ kuma lasela ale n'u ka fanga ka kuma lasela a y'a yira sa k'a fɔ k'olu ni Irisilakaw kɔni bɛ ka baara kɛ min ye nucléaire civil ye ka se k'o sigi sen kan k'o bɛ ka kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya foyi t'o la u y'a yira sa k'a fɔ u ka fanga ka kuma lasela a ko ko bi na k'u bɛ waleya kɔn waleya min n'o ye marifaci min ko k'o dabila Gazakaw fɛ yen ko Israël kɛlen don k'o sɔsɔ Algérikaw fɛ yen Algérie jamanakuntigi G20 maaw ka lajɛ senfɛ fala ye a ko ko olu b'a fɛ k'u sen don Gaza dilanni na dɛ k'u kana Algérie bila kɛrɛfɛ Maroc ni Tunisie furukufuruku min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a furukufuruku a ye san 3 sɔrɔ fala ye hali n'o y'a sɔrɔ u ma se ka sigi ka kuma jɔnjɔn kɛ nin waati in na kɔni k'u bɛ nin kana ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛnkan dɔ sɔrɔ Nigérakaw fɛ yen an bɔra k'o fɔ sisan kalanso 47 u y'o datugu fɔlɔ yanni basigi ni lafiya kana armée kɔni ale bɛ wuli ka jɔ la fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kelen kɔnɔna na sa jɛkulu dɔw fala ye Nigérakaw fɛ yen u ye dɔrɔgu o baden minɛ olu la dɔrɔgu min n'o tun bɛ ka taa kɛ ka waleya cɛjugu kɛ min ye Sénégalikaw olu ni Mauritanie y'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min na jɛgɛmɔ o kɛ Kouaji sanfɛ jamana fila ale ni ɲɔgɔn cɛ Guinée Bissau n y'a fɔ cogo min cɛbɔw bɛ ɲɔgɔn na bi san min ye cɛbɔ 12 olu de bɛ yen kalata la Umaru Sisako Anbalo a bɛ ka taa ka jamanakuntigiya filanan o ɲini Côte d'Ivoire évêques ye weleli kɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min Côte d'Ivoire bɛ se ka lafiya cogo min sabula nin waati in na Côte d'Ivoirekaw bɛ k'u labɛn fala ye u bɛ ka taa wasaden kalata ale la ko min ye ɲɛda kuraw caman ye olu kɔni bɛ yɛrɛ kofɔ la Côte d'Ivoire fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni wasaden kalata ye Ghana k'a sen yera kosɛbɛ AES jɛrɛ la jɛrɛ min ye ta kɛ baara ni baaradege o baara min kɛra tile 4 kɔnɔna na yan ko Ghana ye délégation belebele bila ka na Bamako ko yalama u ye AES kasa ta ka ban wa tubabu ka ɲiningalikɛlaw do fala ye Algérie ko ale ka pétrole sɔrɔ bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ sɔrɔ dɔgɔya in senfɛ sa k'olu bɛna u bolo mɔnɔbɔ Allemagne nɔfɛ u ka n'u dɛmɛ ni musakaw ye u bɛ se ka minɛn ɲɛnamaw sɔrɔ cogo min ka pétrole in k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ yani a kana taa k'aw dan Tunisikaw fɛ yen Tunisie ni Chine olu ye u bolo di ɲɔgɔn ma fala ye farafin furakɛli ko ka o don ba la Chinois seko n'u dɔnko u bɛ min kɛ ni yiriw ye yirilili ni yiri ŋɔŋɔ ni yiri faraw ye ka taa fara min ye Tunisie ta kan k'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛɛrɛ kɛnɛba kelen ka fala ye k'a ma bɔ foyi fɛ maa kan ka t'i ko ninnu ka yiriw la yaasa an ka kɛnɛya kɔni Maroc k'u nisɔndiyalen don nin waati in na min ye Coupe d'Afrique min kan ka taa u fɛ yen janvier kalo décembre kalo in ale kɔnɔna na fala ye ka taa se janvier kalo ma ko labɛn ɲɛbilaw bɛ cogo min na ko a kɛlen don nisɔndiyaba ye Maroc bolo République démocratique du Congo ale fana kɔnɔna na ko degun caman yelen don baara la min ye M23 maaw ye u b'a fɛ ka marifa bila nka u ma sɔn kosɛbɛ fɔlɔ dɛ fala ye k'u yɛrɛ b'a fɛ sa musaka mun bɛ yen kɛmɛ sara la 30 ka d'olu ma o fana ka minɛn san n'o ye san wɛrɛ kan Uganda u ka jamanakuntigi n'o ye Yoweri Museveni ye ale ko farafinna u fanfɛ bolo fɛ k'u k'u tɔgɔla sɔrɔdasiw sigi ko komi filɛ senna nin ye k'a laban bɛ s'u ma ye ko yan'a ka s'u ma min ye farafinna olu fanfɛ bolo fɛ n'o ye ɛsi maaw ye k'u k'u ka sɔrɔdasi sigi Madagascarikaw fɛ yen min ye yɛlɛma min kɛra n'o ye fangadaraki ye fala ye olu fana ye refondation baaraw olu daminɛ refondation min n'a bɛna taa taabolo caman fɛ ɲɛfɔli bɛ ka k'a la yaasa dugudenw bɛ se k'a faamuya cogo min yan'a fɛɛrɛ kɛnɛ olu ka sigi nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na kunnafoni min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni nin si tɛ kelen Ala ka dugu ɲuman kɛ Ala ka fajiri jira an bɛɛ lajɛlen Ala k'an ka jamanaw basigi Ala k'an ka jamanaw kɔlɔsima a k'an bɛn sini